bisimilayi malati ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye tɛnɛ ye octobre kalo tile 26 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan a dɔn o de ka fɔ Jean-Yves Le Drian ni n'ale ye Faransi ye ministre min sigilen bɛ Faransi dugu koɲɛw ale ni jamana tɔw kɔni ka koɲɛw kunna ni an b'a fɔ nanzarakan na ministre des affaires étrangères ale kɔni bɛ Mali la yan kabini karido kalo tile 25 kɔnɔna la ayiwa min ye ni makofɔlen ale y'a yira ka fɔ ko ale ka ni nali tɛ dɔwɛrɛ ko de ka fɔ kana Faransi ka dɛmɛ kɔni don Mali ye kɛnɛkɛnɛna kana dɛmɛ kɔni don maa minnu bɛ cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔya kɔni na ayiwa an b'a yira ka fɔ ye fana ko kabini Ibrahim Boubacar Keita ni ale ye Mali jamana kuntigi kɔrɔ ye ko kabini ale ye fanga bila fo bi nin ye Faransi ka nali fɔlɔ ye Mali la kana u ka dɛmɛ kɔni don Mali ayiwa hali bi ni taama in kɔni hukumu na yira ka fɔ ko bolonɔ kɔni bɛna bila sɛbɛn caman kɔni na min ye Faransi ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali ma ko kɛrɛnkɛrɛnnenya jiko gɛlɛya min bɛ Mali yɔrɔ dɔw la ko olu kɔni bɛna dɛmɛ bɛna don olu ye ko dɛmɛ bɛna kɛ musow fana ye ani n'o tɛmɛnen ka bɔ yen ko u ka dɛmɛ in yɛrɛ fanba kɔni ko o bɛna min ye bɛn ani lakana ye Mali la ko u kɔni bɛna u seko bɛna lajɛlen kɛ walasa bɛn ani lakana kɔni bɛna Mali ayiwa ni makofɔlen ninnu y'a yira ka fɔ ko nin ye baara ɲɛbila de kɔni ye ko a tɛna dan ani dɔrɔn ma ko fo ka taa fɔ cɛmancɛ fanga kɔni banna ko olu kɔni bɛ Mali kɔni dɛmɛ wa ko min yɛrɛ ye kalata nataw ye ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛ se ka kɛ tilennenya na cogoya min ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Mali cɛmancɛ yanfan maaw kɔni wulila k'u ka welewele bila min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ka wuli ka dɛmɛ don u ma ayiwa kibaruya minnu sera ma wuli yɛrɛ ka fɔ ko min ye Mali cɛmancɛ yanfan ye n'o ye Moti yanfan ninnu ye ko o ye kɔni denmisɛnninw caman kɔni wulila k'u ka welewele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka wuli k'u ka dɛmɛ don u ye ayiwa ko o kun na ko u y'a yira ka fɔ fana ko min ye jamana ɲɛmɔgɔ k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko ka ye dugukɔnɔmɔgɔw lakana an'u bolofɛn ko sabula ko majugu kɔni bɛ taa ka tiɲɛni caman don u kun ko a tiɲɛni dɔw la maaw ni bɛ to a la mun y'u bolola nafolow fana ye ko o caman bɛ tiɲɛ i n'a fɔ malo ani baganw ko olu o ye ko ye o ko min tɛna bɛn olu ma tuguni ko nin y'a san caman ye ko lakanabaliya kɔni bɛ olu ko hali bi ko olu kɔni bɛ welewele kɔni kɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ka u kɔsi olu la u ka dɛmɛ don u ye walasa ni lakanabaliya bɛ se ka taa ka bɔ olu ka yɔrɔ la cogo min na walasa olu ka bolola nafolo ani olu yɛrɛ ni kun bɛ se ka lafiya cogoya min na o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Bangɔni na ko muso dɔ kɔni bɛ yen nɔ a y'a sigiɲɔgɔnmuso faga ni bandi ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko sibiri sufɛ ko nin ye sigiɲɔgɔnma fila de ye ko olu kɔni tun bɛ dalamaga caman kɔni kɛ ko nka ko dalamaga in kɔni sen fɛ ko muso dɔ bɛ yen nɔ ko ale kɔni ye bandigi turu a sigiɲɔgɔnmuso la n'o kɛra sababu ye n'o kɔni fatura ayiwa kunnafoni minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ min ye ni muso tɔgɔya min bɛ yen nɔ ni ale bɔnɛla nin na ale kɔni cɛ de kɔni tun bɛ ka kuma ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye o y'a yira k'a fɔ fana ko a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ maa min ye nin waleya kɛ ko a bɛ finitigiw ko wa ko a jɔra a la ko ale de ye nin waleya ninnu kɛ ko min yɛrɛ ye ale muso ani min ye nin waleya kɛ ko kabini wagati jan ko bɛnbaliya kɔni bɛ olu ɲɔgɔn cɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko u fila bɛɛ kɔni bɛ location de la mɔgɔ dɔ kɔni ka du kɔnɔ ko caman kɔni kɛra nin ko in na ko ale kɔni ye kankarida caman kɛ walasa muso in ale ni ale muso bɛ se ka bɛn cogoya min na ko nka ko o kɔni laban nana kɛ fagali ye ko ale kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kiiri tigɛ ko u ka kiiri tigɛ walasa maa min ye nin kojugu ta ka ɲɛsin ale muso ma ani kiiri min ka kan o bɛ se ka d'a ma cogoya ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sanga ni wagati k'u b'an ladɔnniya bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ k'u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye octobre kalo tile 25 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 18 kɔni ko ani maa 1 kɔni bɛ yen nɔ ko o fatura ani fana maa 25 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni kɛnɛyara ayiwa an b'a yira k'a fɔ kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu garijɛgɛra ni bana in na o ye maa 3,490 ye o maa 3,490 na maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni nɔgɔyara o ye maa 2,661 ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minɛ u la ni bana in sababu o ye maa 133 ye ayiwa an balimaw an b'a yira k'a fɔ hali bi ni banakisɛ in bɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaruw ye ka da kulo kan an ka foli b'aw ye hali bi an tɛ se ka aw foli la aw k'an bɛn don n'a nata